Oni ce oni yantuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an ta n'u b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata octobre kalo tile 21 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ ko kari tɛmɛnen octobre kalo tile 19 san 2025 kari dɔ yɛrɛ kɔni ko ale yɛlɛla fɛn pɛrɛnta dɔ yɛrɛ kɔni ka Sikaso region kɔnɔna na wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni jogin don tɛmɛnenw na min an ka Mali Conseil national de transition ye ni o ye CNT olu ka membre dɔ ni o ye Abubakar Siriki Fɔnba ye ni ale ye CNT commission santé président yɛrɛ de kɔni ale bɔra ni ka video dɔ yɛrɛ kɔni kɛ video min kɔnɔna na a ye kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin an ka jamana camion bolilaw yɛrɛ kɔni ma ale ni citerne bolilaw o kuma yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni ka na ni furugufurugu ye camion bolilaw ale ni CNT membre yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la fo camion bolilaw yɛrɛ kɔni tun menace kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni CNT membre yɛrɛ kɔni mana ni dalu kɛrɛnkɛrɛnnen dalu min yɛrɛ kɔni na a bɛ ka kuma min fɔ ni ka ɲɛsin camion citerne bolibagaw ma o b'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka o yɛrɛ kɔni kɛ ko min ye olu camion citerne bolibagaw ma ye k'u bɛ boli baaraw yɛrɛ kɔni jɔ an ka jamana kɔnɔna na o ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye an ka CNT membre ye ni o ye Abubakar Siriki Fɔnba ale bɛ bɔ ni ka yafa deli kɛ camion bolilaw ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma kasanga ni carburant ko gɛlɛn bɛ sen na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Kulukoro region maire yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ juma tɛmɛnen octobre kalo tile 17 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kulukoro maire b'a da Kulukoro sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro region kɔnɔna na n'olu ka baaraw yɛrɛ kɔni tɛ taa carburant ko yɛrɛ kɔni kɔ k'a laɲini don o maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn liste yɛrɛ kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni carburant o ka se ka di o maa ninnu ma sanga ani wagati Sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 18 san 2025 Niger ka fintigilakaw kɔni ye communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na u ye opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ walawalali kɛ o opération yɛrɛ kɔnɔna Niger ka fintigilakaw ka kɔrɔfɔ la k'olu ye opération ba yɛrɛ de kɔni kɛ Niger ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna opération minnu kɛra sebaya ye u bolo ka da k'a kɛra sababu n'u sera ka banbaaci wale maa 6 bɔnɛ ani na ko octobre kalo tile 12 ka don octobre kalo tile 13 kɔnɔna na san 2025 min ye Burkina Faso ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu kun bɛ ka convoi de ravitaillement dɔ yɛrɛ kɔni escorter walasa ni convoi yɛrɛ kɔni ka se a seyɔrɔ la ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni m'a sɔrɔ ko opération ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la min ye Burkina Faso ka fintigilakaw ni banbaaci walimaw ye k'u karila ɲɔgɔn na Burkina Faso est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ wali min kɛra sababu ni Burkina Faso ka fintigiw ye banbaaci wali maa caman bɔnɛ ani na kɛlɛkɛminɛn caman Burkina Faso ka fintigiw sera ka u bolo daw fɛnɛ kan ni opération in senfɛ kunnafoni disira Sahara Reporters maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko olu kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ ni ka bɔ source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la source minnu kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 18 san 2025 ko Nigéria ka autorité yɛrɛ kɔni ye u bolo da Nigéria ka finitigi 16 yɛrɛ kɔni kan ko ni finitigi 16 min yɛrɛ kɔni nana Nigéria autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'a bisigalen don k'a fɔ ko ni maa yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka coup d'état yɛrɛ de kɔni kɛ Nigéria jamana kɔnɔna na juma tɛmɛnen octobre kalo tile 17 san 2025 Côte d'Ivoire gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye meeting ale ni manifestation yɛrɛ kɔni ko interdilen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kalo 2 kuntagala yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo ni kalo 2 kuntagala kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ meeting walima manifestation yɛrɛ kɔni bolo da Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na kari tɛmɛnen octobre kalo tile 19 san 2025 ko kari dɔ yɛrɛ kɔni yɛlɛla fɛn pɛrɛta dɔ ka Sikaso region kɔnɔna na wali min kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don ni kari in n'a kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniya in carila source locale dɔw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la source locale minnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko wale in kɛra
ni do ko fɔlen wulafɛla nɛgɛ kaɲɛ 15 wagati de ko kari in yɛrɛ la fɛn pɛrɛta in yɛrɛ kɔni ka o y'a sɔrɔ kari in yɛrɛ kɔni ni donni na localité yɛrɛ kɔni ka surun yɔrɔ min bɛ Sikaso région kɔnɔna n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la route nationale 7 yɛrɛ de kɔni sanfɛ ko ni kari kofɔlen in kun bɔra Sikaso région kɔnɔna wa kun bɛ ka i kunda Zegua localité de kan ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ye frontière ye Mali ale ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛla la ko fɛn pɛrɛta in yɛrɛ kɔni cili kɛra sababu ye ni kana ni tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni ye kari in na wa maa caman fɛnɛ joginna ni o maa joginnenw na den fitininw muso ale ni cɛw b'o la ko min yɛrɛ kɔni ye kari kofɔlen ye k'ale bɛɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛna a tɛ se ka foyi kɛ bilen ko passager minnu kun bɛ kari yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu caman yɛrɛ kɔni joginna nka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoniya foyi ma lase fɔlɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa dɔ bɔnɛna ani na ni accident in sen fɛ nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni joginna k'o dabɔ nin walejugu yɛrɛ kɔnɔ na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta la teliya la ne ka taa ni u ye dɔgɔtɔrɔso la walasa u ka se ka furakɛ teliya la wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka maa nin yɛrɛ kɔni ni kisi nin wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni la fitinin ka da ka dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na k'u y'a yira k'a fɔ ko olu t'u ka walejugu kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'u bɛ fɛ kɛ k'u b'a ɲɛsin finitigiw wale jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de kɔni ma ko nka u filɛ ka nin fɛn pɛrɛnta min yɛrɛ kɔni bila sira yɛrɛ kɔni na ko bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ kɔni ko maa ninnu b'u ka walejugu kɛ ni ka ɲɛsin hali population yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin wagati yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banabaatɔw yɛrɛ kɔni k'Ala ka nɔgɔya kɛ ni y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni min ye Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na carburant donni ko an ka Mali jamana kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔnɔna na o baara ka gɛlɛn kosɛbɛ ni ye camion citerne yɛrɛ kɔni ni jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ olu la jamana ka carburant donni ko la a la k'a fɔ ko camion citerne nin yɛrɛ de kɔni kɛmɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bamaci wale maaw ka cible ye ka da kan u b'u ka binkanni walew kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne ma sanga ani wagati wa bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni b'u ka nin wale minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne yɛrɛ kɔni ma o bɛ ka kɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ni camancɛ yan fanfɛla o de la ko bamaci wale maaw bɛ ka nin binkanni wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye ni ka chauffeur caman bɔnɛ ani na dɔw fɛnɛ joginna kosɛbɛ wa a bɛ ka kɛ sababu fɛnɛ ni maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka siran k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye carburant ye o ko yɛrɛ kɔni kana na dɛsɛ an ka jamana kɔnɔna na kojugu fo ka kɛ ko carburant yɛrɛ kɔni tɛ ɲɛ la bilen ka sanga ni o wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT olu ka membre dɔ ni o ye Abubakar Siriki Fɔnba ye ni ale de ye CNT commission santé président yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka vidéo dɔ yɛrɛ kɔni kɛ vidéo min kɛra sababu ye ni ka na ni kuma caman furugufurugu ale ni polémique an ka jamana kɔnɔna na Abubakar Siriki Fɔnba ka bɔli dɔ yɛrɛ kɔnɔna na réseau sanfɛ n'a ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ a ka kumaw kɔnɔna na a kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye chauffeur dɔw yɛrɛ kɔni ko olu ye bamaci wale maaw complice ye wa an ka CNT membre yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a bɛ citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ɲagi kosɛbɛ ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka mission d'escorte minnu yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa ka se ka don ni carburant in jamana kɔnɔna na lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka ban o ko nin bɛɛ lajɛlen ma kabini an ka CNT membre yɛrɛ kɔni ye nin fɔ o kɛra sababu ye ni ka na ni dimi furugufurugu ale ni kuma camanw yɛrɛ kɔni ye an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka syndicat yɛrɛ kɔni yɔrɔ la camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka syndicat ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye CNT membre yɛrɛ kɔni k'a filɛ k'u ka kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye wa u bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko Abubakar Siriki Fɔnba yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko o tɛ kuma fɔtɛ ye wa olu camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni tɛ jɛni ni ɲɔgɔnna kumaw ye min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ an ka jamana responsable ba dɔw yɔrɔ la camion citerne bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko an ka CNT membre in filɛ ni ka nin déclaration min yɛrɛ kɔni fɔ o bɛ kɛ sababu ye ni ka olu mankutu yɛrɛ kɔni tiɲɛ wa a bɛ kɛ sababu ye ni ka mangoya yɛrɛ kɔni firi jamana citerne bolilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ko ka sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni ka maaw yɛrɛ kɔni ka fɛgɛn kosɛbɛ sabula lakanabaliya o bɛ siraw kan wa olu bɛ baara kɛ lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o lahalayaw yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka représentant bɛ hakilina jigin kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu b'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ wa olu b'u ka baara kɛ lahalaya min kɔnɔna na olu de b'a dɔn ka da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye lakanako gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni bɛ yen ko nka u n'a ta olu b'u ka baaraw kɛ k'olu bɛ tɛmɛ sira dɔw yɛrɛ kɔni fɛ i bɛ taa sɔrɔ o sira nin yɛrɛ kɔni na sanga ani wagati bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni b'u ka binkanni walew kɛ yen nɔ ko nka u n'a ta olu bɛ ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ wa kɔrɔfɔ la k'olu baarakɛɲɔgɔn caman yɛrɛ kɔni fagara u ka baara kɔnɔna na ko caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni joginna ko wa nin ko nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ kuma caman i b'a ye hali an ka Mali autorité kelen tɛ wuli ni ka taa condoléance kɛ ka ɲɛsin olu ma kuma tɛ ko k'a fɔ k'u bɛ taa o maa ninnu ka sudon yɔrɔw la citerne bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye jamana kɔnɔden ɲuman ye wa olu ka jamana kanu bɛ olu la k'ali n'a sɔrɔ risque danger hali ni lakanako gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'a ta
olu bɛ ka continuer ni ka don ni carburant jamana kɔnɔna na olu bɛ ka continuer ni ka baara kɛ o ka jamana ye ko nka olu ti jɛn n'a ye maa kɔni ka olu accuser k'a yira k'a fɔ ko complicité yɛrɛ kɔni bɛ olu ni banbaci walimaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa u ti jɛn n'a ye yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔnna kuma ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ka sanga ni accusation yɛrɛ kɔni an ka jamana camion citerne bolilaw b'a wajibiya Abubakar Sidiki Fɔnba kan k'a ye ni kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ni o de ye ko min ye camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni k'olu ye banbaci walimaw yɛrɛ kɔni complice ye ko min ye CNT membre ye k'a kana ni dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min b'a ka nin kuma fɔta in yira ko min Abubakar Sidiki Fɔnba ye ko n'a kɔni mana ni dalilu ye min kɔni b'a yira k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ min ye olu camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ bɛ baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda jamana kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni lasira ka d'a kan maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni min ye carburant ko dɛsɛ yɛrɛ kɔni ka o tɔ yɛrɛ kɔni juguya jamana kɔnɔna na sabula min ye citerne bolilaw ye n'olu banna ka taa carburant yɛrɛ kɔni nɔfɛ ka na min yɛrɛ kɔni ye jamana ko yɛrɛ kɔni ko carburant tɛ ye ɲɛ la bilen camion citerne bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni bɔlen ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ni o kɛra sababu ye ka na ni furugufurugu kɔni ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɛrɛ damadɔ o yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye hayan b'ale ye video kura dɔ yɛrɛ kɔnɔna video kura min kɔnɔna na a bɛ yafa deli kɛ ni ka ɲɛsin chauffeur wale ni jamana kɔnɔdenw ma Abubakar Sidiki Fɔnba ka nin video yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛ fɛ ni ka na ni basigi yɛrɛ de kɔni a tɛ fɛ ko yɛrɛ kɔni ka kɛ kɛlɛ a ka video in kɔnɔna na a bɛ yafa deli kɛ ni ka ɲɛsin chauffeur wale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma a ka ɲɛfɔliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale ye kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ kuma in ma faamuya ka ɲɛ de ko min ye k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ka an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni makutu cɛ ko ŋaniya tile ma deli ka jigin ale kɔnɔ yɛrɛ k'ale bɛ yafa deli kɛ an ka jamana camion citerne bolilaw bɛɛ lajɛlen haleli Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'ale ye jamana kɔnɔdenw ka représentant yɛrɛ de kɔni CNT kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔna ale tɛ se ka kɛ camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni contrôle la ka d'a kan ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ ni cɛsiri de ko min ye camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni olu ka laɲiniw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni bɛ tilennenya kɔnɔna na k'ale bɛ u jukɔrɔma don o ko ninnu bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la INPS ale ni kanam ko yɛrɛ kɔni sira fɛ k'ale ye an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ ninnu na kosɛbɛ k'ale ka laɲini yɛrɛ de kɔni ni situation ye o kɔni kana na kɛ sababu ye ni ka jamana ka carburant ko yɛrɛ kɔni tɔ juguya k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a ka kan jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni walasa an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana juguw yɛrɛ kɔni kɛlɛ Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔ kuma in yɛrɛ kɔni mɛnna Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni fɛ wa maa caman ka kɔrɔfɔ la ko min ye CNT membre yɛrɛ kɔni k'a bɛ fɛ ka chauffeur yɛrɛ kɔni dusu da de nka chauffeur caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni bɛ ka kɛwalew yɛrɛ de kɔni kɔnɔ ka bɔ CNT membre yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa olu ka se k'u ka danaya yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin ni maa in ma ko kura ye min ye camion citerne bolilaw ka syndicat yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko u n'u ka membre yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kɛ fɔlɔ ko n'o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni banna u b'u hakilina yɛrɛ kɔni di CNT membre yɛrɛ kɔni ma a ka nin yafa deli kuma in kɔnɔna na ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna CNT membre ye ni an ka jamana citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni o kɛra sababu ye ni Mali jamana kɔnɔden caman y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana citerne bolilaw yɛrɛ kɔni k'olu ka baara ka gɛlɛn kosɛbɛ ko kuma caman citerne bolila ninnu yɛrɛ kɔni olu kɔni bila bɛ lakanabaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan u bɛ tɛmɛ zone dɔw yɛrɛ kɔni fɛ i bɛ taa sɔrɔ o zone in yɛrɛ kɔni lakanako ka gɛlɛn kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni na jamana ka carburant ko yɛrɛ kɔni na camion citerne bolila ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ komi an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni k'u tɛ olu ka ɲumanya yɛrɛ kɔni dɔn olu ye kosɛbɛ olu bilalen don kɛrɛfɛ nin wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka jamana responsable caman fana y'a faamu k'a fɔ ko n'u bɛ déclaration yɛrɛ kɔni kɛ jama yɛrɛ kɔni ɲɛna ka kan u k'u janto u ka kuma fɔtaw yɛrɛ kɔni na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ɲɔgɔnna contexte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka kan an ka jamana responsable yɛrɛ kɔni k'u kuma fɔcogo dɔn kosɛbɛ a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigin bɛ ni ka chauffeur yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔ maa caman jigi dalen don a kan k'a fɔ k'u kɔni bɛna na kuma in yɛrɛ kɔni faamu ko wa min yɛrɛ kɔni Abubakar Sidiki Fɔnba ye k'ale fana bɛna na a ka fili yɛrɛ kɔni ye a kan k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko a kan ka a janto a ka kuma fɔtaw yɛrɛ kɔni na jama la ka sanga ni carburant ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔ na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Kulukoro maire maaw yɛrɛ kɔni olu ye initiative dɔ yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa min yɛrɛ kɔni ye carburant di yɛrɛ kɔni an ka jamana professionnel yɛrɛ kɔni ma ka se ka o ko yɛrɛ kɔni dilan ka ɲɛ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila juma tɛmɛnen de octobre kalo tile 17 san 2025 communiqué dɔ yɛrɛ kɔni na communiqué min yɛrɛ kɔni laseli kɛra Kulukoro maire maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko k'a daminɛ kunun tɛnɛn na octobre kalo tile 20 san 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ
nege kanye konoto yɛrɛ kɔni k'a laɲininen don ha ka jamana professionnel yɛrɛ kɔni fɛ u ka t'u tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn lisi la n'u taara u tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn o lisi yɛrɛ kɔni na min ye yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni o bɛ di ni maa nin yɛrɛ kɔni ma walasa u ka se ka taga carburant yɛrɛ kɔni san ni laɲini min yɛrɛ kɔni bɔra Kulukoro maire maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la laɲini yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛ dépend kosɛbɛ courant ko yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ka o maa nin yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ni carburant yɛrɛ kɔni dilen u ma ka sɔrɔ a ma dɛsɛ u bolo yɛrɛ kɔni Kulukoro maire maaw yɛrɛ kɔni ye décision ta ni ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni ma olu ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni ye kurunbolilaw forokɔnɔ baarakɛlaw ɲɔsi mansintigiw finikala mansintigiw boulangerie-tigiw ale ni groupe électrogène bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bolo k'a laɲininen don ninnu yɛrɛ de kɔni fɛ u ka t'u ka inscription yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye carburant u ka se ka di nin maa nin ma cogo min u ka baaraw yɛrɛ kɔni kana na jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko walasa i ka se ka t'i ka inscription yɛrɛ kɔni kɛ Kulukoro maire maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'i kan ka taa ni sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni olu de ye i ka entreprise tɔgɔ i bɛ ka baara kɛ mansimafɛn minnu na o moteur yɛrɛ kɔni référence i ka lakodɔn sɛbɛn dɔ min yɛrɛ kɔni bɛ baara la halisa i kan ka taa ni o fɛnɛ kunnafoniyaw ye ale ni i ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ quartier min na k'a laɲininen don i fɛ i ka taa ni nin sɛbɛn nin yɛrɛ de kɔni walasa i ka se ka t'i ka inscription yɛrɛ kɔni kɛ carburant sɔrɔli ko la Kulukoro maire ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a ye nin communiqué in min yɛrɛ kɔni kɛ k'a jigi dalen don k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen nana communiqué in faamu ko wa jigi dalen don k'a fɔ fɛnɛ ko nin ko in yɛrɛ kɔni bɛ maa o maa ɲɛsira la k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana collaboration tɛmɛ u ni Kulukoro maire yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa baara in yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ damu kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 18 san 2025 Niger ka fintigilakaw kɔni ye laseli kɛ k'olu ye banbaci wale maa wɔɔrɔ bɔnɛ u ni na Niger ouest yan fanfɛla la ko banbaci wale maa wɔɔrɔ minnu fagara Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ko maa wɔɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na maa 4 olu fagara Sokwara ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Tilaberi région de kɔnɔna na ko banbaci wale maa 2 tɔ nin yɛrɛ kɔni ko olu fagara Bɔbɔl localité la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Dosso région de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko ni banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni fagara Niger ka fintigilakaw yɛrɛ de kɔni fɛ opération dɔ senfɛ min kɛra tɛnɛnjan tɛmɛnen de octobre kalo tile 13 san 2025 Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko opération fila nin yɛrɛ kɔni na ko intervention fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra Tilaberi région de kɔnɔna na ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka olu to patrouille dɔ yɛrɛ de kɔni na Sokoira sugu yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bali banbaci wale maa 4 yɛrɛ kɔni na n'u yɛrɛ kɔni kun danbɛ sugu yɛrɛ kɔni na sanni dɔw de la min ye ni banbaci wale maa 4 yɛrɛ kɔni kabini olu yɛrɛ kɔni ɲɛ dara Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan u jatigɛra kosɛbɛ yɛrɛ kɔni o kɛlen u y'a lajɛ k'u kɔni na boli walasa ka se ka u yɛrɛ ni kisi ko nka min ye Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kun bɛ patrouille yɛrɛ kɔnɔ olu ka teliya u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɛra sababu n'u sera ka ni maa 4 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ u ma se ka boli ka bɔ yɔrɔ in na ko nin don kofɔlen kelen yɛrɛ kɔnɔ ni o bɛnna tɛnɛnjan tɛmɛnen ma octobre kalo tile 13 san 2025 min ye Niger ka fintigilakaw ka bolofara dɔ ye olu kun bɛ mission de reconnaissance dɔ la Bɔbɔl sud ouest yan fanfɛla la ko ka Niger ka fintigilakaw to u ka mission de reconnaissance yɛrɛ kɔnɔ min ye banbaci wale maa dɔw ye n'olu kun bɛ moto yɛrɛ kɔni sanfɛ olu nana fɔ yɛrɛ kɔni k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka fintigilaka ninnu ma ko yɛrɛ kɔni kelen Niger ka fintigilakaw olu kɔni ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni nana kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Niger ka fintigilakaw olu kɔni ye sebaya sɔrɔ u y'u ka kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin banbaci wale maa ninnu bɔnɛ u ni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Niger ka fintigilakaw kɔni ye sebaya sɔrɔ ni kɛlɛkɛyɔrɔ in na ko Niger ka fintigilakaw ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni tilalen u ka nin kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni na min ye banbaci wale maa 2 ko olu bɔnɛna u ni na ko banbaci wale maa tɔ ninnu yɛrɛ kɔni olu bolila ni ka u ɲɛsin Niger kɛrɛfɛ jamana dɔ yɛrɛ kɔni ma k'u bolitɔ u taara k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman to ni o dɔw ye moto 1 fusil AK47 den 2 lance roquette 2 chargeur 18 ale ni Motorola 1 ko min ye banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni u bolitɔ ni ka taa Niger kɛrɛfɛ jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye ni minanba ninnu ye k'u taara ka ninnu bɛɛ lajɛlen to u kɔ ko Niger ka fintigilakaw ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na maa si ma bɔnɛ ani na wa maa si yɛrɛ kɔni ma jugu nka min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maa ye ko dimi juguba yɛrɛ kɔni donna olu la ni opération in senfɛ ko octobre kalo tile 12 ale ni octobre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 min ye Burkina Faso ka fintigiw kɔni olu kun bɛ opération de ravitaillement dɔ yɛrɛ kɔnɔna Burkina Faso est yan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko ka Burkina Faso ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni to o opération de ravitaillement yɛrɛ kɔnɔna ko ni banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na wale min kɛra sababu n'u ye banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔra Burkina Faso ka fintigilakaw ka bulletin d'information yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko opération de ravitaillement yɛrɛ
kon kun bɛ ka kɛ Burkina Faso ka bataillon d'intervention rapide 19 yɛrɛ de kɔni fɛ ko wa opération yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ sira min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Bogandini ka taa Mani localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Ɲaɲa province de kɔnɔna na n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirba région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na comme Burkina Faso ka fintigilakaw ye k'u to ni opération yɛrɛ kɔnɔna ko ni banbaci wale maa dɔw karila ɲɔgɔn na ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni ka wale min kɛra sababu n'u ye farapu jugumanbaw kɛ ka ɲɛsin banbaci wale maa ma ni u caman yɛrɛ kɔni bɔnɛna o ni na ko Burkina Faso ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka convoi min yɛrɛ kɔni lata ko convoi yɛrɛ kɔni kun na camion minnu kun b'a la u kun ka ca ni camion 100 mobiliw fo ka taa se bolimafɛn wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ni convoi yɛrɛ kɔni na ko wa convoi ninnu taara hɛrɛ la wa seginna hɛrɛ la basi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ ko ka u to ni convoi yɛrɛ kɔni escorteri yɛrɛ kɔni na min ye Burkina Faso ka génie militaire équipement yɛrɛ kɔni ye olu sera ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka fɛn pɛrɛnta 5 yɛrɛ kɔni bɔ dugu la u kun kɛmɛ ni ka min yɛrɛ kɔni bila Burkina Faso ka fintigilakaw ɲɛ walasa u ka se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Burkina Faso ka fintigilakaw la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Burkina Faso ka finitigiw opération yɛrɛ kɔni kɛra sebɛbɛ u bolo min yɛrɛ kɔni ye convoi ye a taara hɛrɛ la seginna hɛrɛ yɛrɛ kɔni na ka da kan min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma olu caman bɔnɛna u ni na min fɛnɛ u ye fɛn pɛrɛnta minnu yɛrɛ kɔni bila Burkina Faso ka finitigiw ɲɛsira la Burkina Faso ka génie militaire sera ka o fɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɔ siraw la kunnafonidila Sahara Reporters maaw yɛrɛ kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ don tɛmɛnenw la k'olu ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ Nigeria ka source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la source minnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Nigeria ka autorité maaw ye k'u ye u bolo da Nigeria finitigi 16 kan ni o finitigi 16 ninnu na brigadier général kelen ale ni colonel kelen yɛrɛ kɔni bɛ u la ko ni maa ninnu nɛna sibiri tɛmɛnen de octobre kalo tile 18 san 2025 ka da kan k'a yirala k'a fɔ ko ni maa 16 ninnu k'u sen donna coup d'état ko dɔ yɛrɛ kɔnɔna na min kun bɛ labɛnna Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa dɔw kun bɛ fɛ ka coup d'état yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria jamana kɔnɔna na o coup d'état in yɛrɛ kɔni kun kɛ ko de ye walasa ka se ka Bola Tinubu ni o de ye Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ k'ale ka fanga yɛrɛ kɔni dafiri Sahara Reporters maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko bolodala ni finitigi 16 min yɛrɛ kɔni kan ko a bisigalen bɛ k'a fɔ k'u kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔw yɛrɛ kɔni kɛ dugu la ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni na ni maa 16 min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Nigeria gouvernement yɛrɛ kɔni bɛ ka taa taabolo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o man di olu ye ko kabini bɔ kɛra ni maa yɛrɛ kɔni ka ni plan ko yɛrɛ kɔni kalama min ye Nigeria ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni k'u teliya yɛrɛ kɔni ka u bolo da ni finitigi 16 ninnu kan Nigeria ka responsable militaire dɔw yɛrɛ kɔni ye i dogo ni ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni di Sahara Reporters maaw yɛrɛ kɔni ma a y'a yirula k'a fɔ ko Nigeria ka autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka commission d'enquête dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan commission d'enquête min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nigeria ka officier 20 de bɛ a la walasa o officier 20 yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni bolodara ni finitigila ka 16 min yɛrɛ kɔni kan ka se ka taa olu ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni bolo da o maa kelen y'a yira k'a fɔ ko ni finitigila ka 16 minnu minɛna ni coup d'état ko in hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko finitigila ka 16 ninnu k'u kun kɛmɛ ni ka coup d'état jugumanba dɔ yɛrɛ de kɔni labɛn coup d'état jugumanba min yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka ɲɛsin Nigeria ka gouvernement sanfɛmɔgɔ caman yɛrɛ kɔni ma a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an tɛ se k'a fɔ ko ni kuma yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ an tɛ se ka nkalontigiya yɛrɛ kɔni kala kan ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ source dɔ yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ni kɔni Nigeria autorité ma olu ma communiquer kɛ a ko yɛrɛ kɔni kan nka don nataw la n'an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ ni ko yɛrɛ kɔni kan an bɛ segin ko kura ni kala olu daw tulo kan ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma